ana lamini mali kɔnɔ mali kɔ kan an b'a bɛɛ fɔ k'a waliɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min i k'a dɔn bi an ye dankɔrɔba bisimila min ye ayiwa jagɛri ye jagɛri tɔgɔ mana fɔ mali kɔnɔ walima mali kɔ kan maa dogolen tɛ sabula jagɛri ka cɛsiri ni wuli ka jɔ o kun de ye maliden minnu bɛ jamana kɔ kan maliden minnu sigilen bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la i k'a dɔn aw maa mago n'o ye sagili labɛnni ye o tɛ kɛ abada f'i k'i dama ta so sɔrɔ ka don o kɔnɔ so sɔrɔli dun an ye jateminɛ kɛ k'a dɔn k'a fɔ maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan an minnu yɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ anw ma ɲɔgɔn don ye o jango min ɲɛ tɛ kɛnɛ kan o de la caman ka dugukolo walima caman ka du i b'a sɔrɔ a ɲaamina mali dugukolo ko gɛlɛya barika bonyana dugukolo kelen i b'a sɔrɔ tigi saba tigi naani b'a la mali dugukolo ko a dama tɛmɛna sabula a kiiri a n'a taa ka segin a n'a kuma tɛ ban dɔw bɛ kiiri la san 10 san 20 i bɛ taa tunga fɛ k'i ka ayiwa kɔlɔbɛni kɛ ala ma n'i garijɛgɛ dugukolo kelen min na i k'a dɔn dɔ bɛ se ka n'o dara k'i la tilegan fɛ jagɛrɛw de jateminɛ ni ka wuli ka jɔ boloda ni ka cakɛda sigi sen kan ko min ma ko faaba i k'a dɔn an yɛrɛw sen b'a la f'a camancɛ kolo sabula taama caman kɛra an yɛrɛw ni faaba jɛkulu bɛɛ lajɛlen taamana faaba ye min ye an bɛ se ka caman fɔ a la nka ni jagɛrɛ yɛrɛ bɛ kɛnɛ k'a ka d'an ye an k'a yɛrɛ ɲininka o tuma aw mana kɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ a y'a tulo kɛrɛbɔsigi dugukolo ɲuman sɔrɔli titre foncier namara tɛ min na maa fila se ka jɛ min na min jɛlen don faama kunda sariya kunda a sɛbɛnfura kunda o de ye titre foncier ye jagɛrɛ bɛ wuli ka jɔ min kɛ a kun de ye maliyɛn bɛɛ lajɛlen k'i dama ta du sɔrɔ o tuma yanni sɔɔnijɛ jagɛrɛ a tɛnkunna ka ban yanni sɔɔnijɛ an bɛna ɲininka an b'a da tulo kan k'a fɔ jɛmukan ye labɛnnen arajo jɛ k'a fɔ ani afirika bi télévision anw de jɛra ka jɛmukan ye labɛn ɲɔgɔn fɛ min ye ɲininkali kɛbaa ye abudu ture ani daba tunkara mamutu faba ɲɛma dɛ mamutu i k'a dɔn an bɛ segin ka na jagɛrɛ an b'i fo k'i waliɲuman dɔn jagɛrɛ an ye wele bilen ma i y'an ka wele jaabi jagɛrɛ an bɛ ne ka san caman bɔ faba ko la faba ye cakɛda ye min hakili donnen don dugukolo a feerebaw ni dugukolo matarafabaw waritigiw ka taa se sojɔlaw ma jagɛrɛ e k'a dɔn e bɛ nin bɛɛ lajɛlen de wuli k'u bila kɛnɛ kelen kan min bɛ se k'a to o mago bɛ ɲɛ jagɛrɛ faba yalima a ka kɛnɛ wa fɛn t'a la daba tɔɔrɔ t'a la d'accord jagɛrɛ i k'a dɔn faba daminɛ furadama ka n'a bila bi la a bɛ san caman bɔ i bɛ se k'i da don a la kɛrɛnkɛrɛnnenya koba minnu kɛra faba la a daminɛ furadama ka n'a bila bi la n ka ɲininkali fɔlɔ y'o ye d'accord daba merci faba kɔni daminɛna 2015 bon 2015 ni sisan cɛ an filɛ tako 10 de la bon tako 10 na an ye dugu caman kɛ maliyɛn ka ca dugu la komi Brazzaville Pointe-Noire Gabon Abidjan an ye nin bɛɛ kɛ après san dɔ kɛra maliyɛn minnu bɛ à l'intérieur u y'i plaigner an ɲɛ ko président aw bɛ ka taa yɔrɔ kɔfɛ anw fana bɛ yan an tɛ so sɔrɔ la i jija i ka forum kelen kɛ yan an bɔra Brazza an ye forum kelen fana sigi Bamakɔ an y'o kɛ palais de sport la o kɛra donc an y'o kɛ pendant une semaine an yɛrɛ ma deli k'o kɛ yɔrɔ la fɔlɔ an y'o kɛ Bamakɔ pendant une semaine ka jama lasigi bon olu fana satisfaira parce que mɔgɔw de taara n ka bureau la k'i plaigner comme quoi an ka hakili t'olu fana la mais faba yɛrɛ ka disposition na maliyɛn l'intérieur sen t'a la kɔfɛ mɔgɔw dɔrɔn de don ni ala olu de kama mais n'i bɛ baara kɔnɔ baara kɛcogo bɛ tila k'i ka kow changer kosɛbɛ après i b'i ka ye ne yɛrɛ wele o présidence la k'a yɛrɛ na k'a fɔ ni ye lettre min ci a ma k'a ka dɔ fara maliyɛn l'extérieur ka pourcentage kan pour les logements sociaux k'a ye dɔ fara a ye n wele ka na ni Bacili an sigira a y'a fɔ ɲɛna ka tila ka miliyɔn 30 di yan ko n ka n yɛrɛ dɛmɛ n'o ye donc o bɛɛ y'a jira k'a fɔ an bɛ sira ɲuman kan mais a y'a jira k'a fɔ gouvernement kan accompagner n bɛ taa yɔrɔ la gouvernement kan kosɛbɛ parce que an ni secrétariat permanent sigilen de don an bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ la k'u dɛmɛ u ka se ka mali so bɛɛ numériser k'a bɛɛ sécuriser ka numéro k'a bɛɛ la comme ça i bɛ se k'i to diɲɛ dugu bɛɛ la i b'i ka so feere sotigi tɔgɔ bɛ dɔn so place bɛ dɔn namara t'o de la an bɔra conférence de presse la sisan colonel Diefaka y'a démontré A plus B k'a fɔ baaraw kɛra fo ka se bi ma baaraw ɲɛna ni so b'i bolo sisan daba n'i taara so enregistré
diɲɛ dugu dugu la n'a tigi bɛ n'a ye Google ni tape k'i ka numéro tape daba tɔgɔ de bɛ bɔ so in na. o baara fana daminɛna wa? O baara daminɛna nin y'a san 3 san 4 ye sisan. Tabarikala. A démontré là. Defaga y'a démontré vendredi au Sheraton na en la conférence de presse là. A yira k'a fɔ voilà les numéros ni mɔgɔ min t'a enregistré. A numéro dɔw ta k'a localiser bɛɛ. Donc fo a ba ni gouvernement tigɛ bɛ ɲɔgɔn bolo parce que Defaga y'a yira k'a fɔ baara in daminɛna an y'a daminɛ ɲɔgɔn fɛ. Bien. Alors, de toute façon, an bɛ tila ka na sabula Diefara an y'a tɔgɔ mɛn kosɛbɛ an kɛlen bɛ ka welewele da kɛ waasa a ɲɛ bɛ se ka dɔn cogo min n b'a fɛ ka dɔn faaba yɛrɛ mun ye. Faaba ye nin bɛ faaba la faabɔ dabakun ye mun ye. Bon faaba an b'a fɔ a ma ko forum de l'habitat des banques et assurances c'est-à-dire que ka banque ni assurance ni so feerelaw k'u fara ɲɔgɔn kan ka wuli ka taa dugu kɔfɛ Mali kɔfɛ ka taa maliyɛndenw kɛrɛfɛ ka yir'u la k'a fɔ bon mun b'an bolo Mali kɔnɔ o de ye nin ye. Gouvernement fana bɛ tugu an kɔ ka danaya da k'a fɔ aw bɛ se ka da faaba la anw yɛrɛ dalen don a la o de y'a to an bɛ tugu a kɔ. I m'a ye daba an ka forum fɛn fɛn i bɛ gouvernement ye an kɔ. Kosɛbɛ. Parce que le gouvernement tɛ se ka nin baara in kɛ. Il faut des opérateurs comme nous minnu bɛ se ka wuli ka nin baara kɛ. Parce que a fɛɛrɛ ka ca u ma a initiative ba t'u la ten fana. Donc o de y'a to mɔgɔ caman bɛ yen gouvernement b'a fɔ tuma o tuma k'a fɔ k'u k'an encourager parce que mun na olu yɛrɛ tɛ se ka nin kɛ. Mais à travers moi c'est un espace u bɛ se k'u ka fɛn bɛɛ visibilité bɛɛ bɛ kɛ quoi. Donc o de ye poids ye. I b'i ka visibilité bɛ kɛ maliyɛndenw bɛ so sɔrɔ u bɛ terrain sɔrɔ discussion tɛ mun na ani banques bɛ taa fɛn fɛn n'a bɛ taa an b'a lajɛ ka taa vérifier fɔlɔ a kan ka kɛ so lakikaw de avec des titres fonciers. Ni terrain tɛ titré ye so tɛ titré o tɛ taga. Ani banques bɛnn'a la maliyɛnw bɛ se ka combien de pourcentage sara 30%. Bon duuru bɛ don o la u bɛ sara cogo di tuma dɔw la même an bɛ 20% sɔrɔ. Mais actuellement an bɛ 30% na parce que gɛlɛyaw nana dɔɔni sinon fɔlɔ n'an dun continuera sisan an b'a sɔrɔ an bɛ 10% na ni Covid ko dun ma kɛ. Voilà donc faaba ye o de ye. Voilà. A dabakun ye maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan k'u ka so sɔrɔ comme u ɲɛw tɛ u ka dugukolo sɔrɔ min garantilen don u bɛ wuli o de la maa minnu da bɛ dugukoloko la o ye banque ye o ye assurance ye o ye dugukolotigi ye o ye sojɔla ye e b'olu bɛɛ de fara ɲɔgɔn kan ka t'u di maliyɛnw ma f'u sigiyɔrɔ la u sago ye nu u dungɔ ye mun ye u yɛrɛ b'o sugandi. ne min ye faaba président ye dɔrɔmɛ tɛ dun wa n tɛ dɔrɔmɛ bila mɔgɔ ka compte la mɔgɔ si ma deli ka dɔrɔmɛ ci ma wari bɛ bila i yɛrɛ ka compte de la banque la. Et compte bɛ dayɛlɛ forum don gratuit hali ni forum ma s'i ma hali ni bɛ Chine de n'i y'i ka document bila ka na k'an ka compte dayɛlɛ an b'a dayɛlɛ banque bɛ compte numéro ci ma i b'i ka wari bila a kɔnɔ n'i ka wari dafara n'i y'a fɔ an y'a fɔ sotigiw ye o b'i ka so labɛn k'a d'i ma. Donc ça veut dire que tu es garanti parce que i tɛ so jɔ la cɛncɛn ko t'i la ciment ko t'i la foyi t'i la. I ka so bɛ jɔ ka ban banque b'i wele ka tile d'i ma. Oui mais Jagɛr n b'a fɛ k'a dɔn yalima a bɛ dugukolo ni so jɔlen de feere wa tari ni dugukolo ni so de bɛ feere o b'a d'a ma. Ok. Mɔgɔ min fana bɛ so gansan dugukolo gansan fɛ o fana b'a d'a ma parce que mɔgɔ dɔw fana t'an ka so in fɛ mais u b'a dugukolo fɛ u b'a dɔn namara t'a la u bɛ dugukolo in san. Titre foncier don. Voilà u b'a san. Bon dɔw fana bɛ yen olu bɛ champs fɛ. La foro 20 hectares 15 hectares caman b'a san u b'a san parce que titre don u bɛ don a la u b'u ka sɛnɛw kɛ. Association caman bɛ Faransi association caman bɛ dugu wɛrɛw la même en Chine minnu ye 50 hectares san u jɛra k'a san k'a kɛ association tɔgɔw la u bɛ sɛnɛw kɛ. Donc o ka ca la bon sow fana b'a la so n'a a dugukolo bɛɛ de bɛ feere prix kelen na parce que dɔw b'an bolo kɔrɔ. Donc an bɛ tila k'olu ɲɛfɔ. Oui mais n b'a fɛ k'a dɔn a bɛ so minnu jɔ i k'a dɔn a bɛ so kabila c'est-à-dire type prototype so a b'o de jira client la fɔlɔ n'a b'o fɛ n'a ko a t'o fɛ so jɔli ka d'a ye kɛcogo min na a bɛ se k'o fana kɛ yan. O fana forme bɛ yen par exemple dugukolo ni so bɛ feere ɲɔgɔn fɛ bon type de so min b'an bolo n'i ko k'i t'o fɛ. Donc maturation kan ka fara kan ni so ye 10 millions ye ni i bɛ fɛ k'a modifier mun kan ka fara kan n'anw de b'a kɛ ou bien i yɛrɛ de b'a kɛ i b'o fɔ i b'o signer o la o bɛ to i bolo i yɛrɛ b'o kɛ n'a bɛ modifier a bɛ bɛn mun ma o b'o f'i ye a bɛ modifier ka k'i sago ye
États-Unis ka caman ka so fila an bolo ɲamana u y'a modifié image bɛ yan n bɛ se k'a yira u la u y'u ka so modifié mais o ko anw de k'a modifié u ye i y'a faamuya voilà anw de y'a modifié u ye majoration farala u ka wari kan parce que olu so ninnu an ye dɔw kɛ duplex ye an ye dɔw kɛ escalier de b'a kɔnɔ dans le salon pour que k'a yɛlɛ sanfɛ ka taa sanfɛ sanfɛla la i bɛ se ka dɔw jɔ yen bon presque an ka mɔgɔ minnu bɛ Amérique olu de y'o caman ba ta parce que u delilen don o so façon de la tout à fait voilà bon donc olu o majoration ninnu waribaw tɛ donc n'a farala kan donc u tigiw bɛ se k'a sara parce que ale paiement da man gɛlɛn 120 000 dɔrɔn de don par mois ah oui donc 120 000 tɛ fosi ye tubarakɛ bolo tout à fait dɔw yɛrɛ bɛ Mali la yan o bɛ lase sara plus de 125 000 so t'u bolo donc ne ni fɔra don so b'i bolo donc c'est pas pareil. Bien, Jaguer, i k'a dɔn Faba i yɛrɛ da bɔra k'a fɔ kabini san 1985 i k'a dɔn nin baara in daminɛna dugu caman kɛra min ye n k'i ɲininka Côte d'Ivoire ka taa Afrique centrale i k'a dɔn yɔrɔ caman kɛra dɔ yɛrɛ kɛra Mali la malidenw ka ɲinini senfɛ Jaguer an bɛ donni min na ko bi yalima Faba a sera ka maa joli kɛ dugukolotigi ye dugukolo joli bɛ yen ni maaw sera k'o sɔrɔ. Bon Faba kɔni kɔnɔna la an ye jateminɛ min kɛ an ka nin tako 10nan in na an bɛ 9nan de la fɔlɔ an bɛna taa 10nan de la Amérique 9nan in y'an sɔrɔ wagati min na an tɛ se ka nombre fɔ k'a fɔ ko ni mɔgɔ fɔsɔn ye so sɔrɔ parce que Faba fana discrétion dɔgɔnin b'a ko la parce que malien l'extérieur u b'u dogo ɲɔgɔn na muso b'i dogo cɛ la cɛ b'i dogo muso la ne yɛrɛ ye mɔgɔw ye u ye so san muso ye so san cɛ t'a kalama cɛ fana ye so san muso t'a kalama d'accord anw tɛ se k'olu disclose mais an bɛ se k'a fɔ jusqu'à aujourd'hui 44 milliards de dollars 44 milliards Mali y'o de sɔrɔ de chiffre d'affaires o wari tilala banques ni dugukolotigiw banque bɛ yan yɛrɛ comme la BMS produit t'u bolo yɛrɛ so t'u bolo tugun a bɛɛ fɛrɛ la donc soko yɛrɛ gɛlɛyara so yɛrɛ tɛ yen tugun so bɛɛ fɛrɛ la yanni Covid in ka se sisan particulier minnu so bɛ minnu bolo olu bɛ na Faba bɔ mɛn na ka contrat kɛ pour que an ka se k'u ka so di feere la sinon normalement o de donna mais Faba sera k'o de ladon Mali kɔnɔ budget kɔnɔ quand même hein oui quand même voilà. Alors Jaguer dis-moi i k'a dɔn a kɛlen bɛ ka labɛnw kɛ sabula Covid ko kɛra sababu ye an bɛ san caman bɔ taama ka sumaya a ka taa dugu wɛrɛw la bien vrai que demande ka bon mɔgɔ caman jamana caman de b'a k'a ɲini aw ka taa ye nka labɛn jumɛn bɛ sen na sisan don jumɛn ye. Bon labɛn min bɛ sen na sisan o ye Amérique jamana ka tagali de parce que ne yɛrɛ bɛ bɔ Amérique de ne ye Amérique diaspora de donc Faba ka histoire bɛɛ la nin y'an tako 6nan de ye sisan Amérique. Ah oui donc san an bɛ taa sisan sango san oui d'accord an ye 5 de kɛ ka tɛmɛ n'an taara ɲinan sisan u b'an kɛ 6nan mais a bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen ya a tɛ kɛ yɔrɔ kelen dugu ka bon Amérique ka bon ok parce que an ye Atlanta kɛ ok ka Maryland kɛ ka Baltimore kɛ ka Philadelphie kɛ chaque fois san o san n'an b'a kɛ an bɛ kelen fara an bɛ New York kɛ New York tɛ se ka bila ka Chicago kɛ an kɔni ka laban o ye 2019 de ye an y'o kɛ Chicago de k'o fara Brazza kan k'o fara Abidjan kan k'o fara Gabon kan k'o fara Mali kan ça veut dire que o ye 4 ye n'o farala tako 5 in kɛra Amérique a bɛ kɛ 9 ye an bɛna taa 6nan na sa a bɛ kɛ 10 ye. Warinan bɛ taa kɛ dugu jumɛn na a bɛna taa kɛ Houston de Texas. Ah oui d'accord olu de y'a demandé Maliɲɛnw y'a demandé yɔrɔ bɛɛ bon donc n'an kun bɔra Amérique kan sisan an bɛ fɛ k'an kun sigi Guinée équatoriale de kan an ka calendrier 2022 Guinée équatoriale b'a la fɛn b'a la comment on appelle Lomé b'a la en même temps aussi dugu in tɔgɔ bɔra kɔnɔ tugun Angola b'a la saba de b'an ka programme na pour 2022 maintenant 2023 an ye Guinée Conakry fara kan dugu wɛrɛw b'a la comme Burkina ninnu olu fana mɔgɔw b'u plaignent an na k'an ka taa so kɛcogo ka d'u ye comme an ka banques bɛɛ ye olu dugu ninnu bɛɛ la tout à fait je crois que ça sera une bonne facilité mais Guinée équatoriale de ye an ka priorité ani Lomé parce que Maliɲɛnw bɛ Lomé kojugu minnu mako bɛ ye Malien caman bɛ Mali camanba de bɛ yen ni dugu fitinin na an yɛrɛ tagara fo ka hôteliw bɛɛ sara mais Covid ko de nana Covid ko y'a tiɲɛ donc an jɔra
Oui, mais Jagger m'a fait cadeau précisément mi donner mina kobi comme il là-bas c'est na ka ngata Texas. Il y a le madukolo du main disponible dans ma koya bi. Yoro du main be ka fo sigata la i ka don ni nyoro ngoni ni a nyene bora tali kera ou ben nyoro nzoro yoro tali on est sérieusement armé. Nous ma mbolokro. On a 600 maisons. So que me woro. Abe nyamana atete bou de kelebe ka be entouré. Allez, c'est qui tout, allez soda comme refo à te debout soda. Avec comme diront, so n'y a pas de manière on a gâté mon yon. Non, à te debout mais nyamana. D'accord. À bébé, tabac. À bébé. Aussi ça maison est bébé. Donc il y a plus de 40 qui sont en construction. Donc dimanche, à mes chantiers kaola, à me la ratanourer parce que Covid qu'on a là, on nous baraudek. Faut que c'est ça. O du kama wora nye faba ere de taille oui faba na partenaire ou ta de d'accord OK on est à ton plan bolo o de bna tajira Texas kaula voilà a tsaka ban Texas mo robe duna la kaso ay formation bala tu n'es pas obligé de former Sibara pour y gasser. Ah oui, j'allais venir. Par exemple, quelqu'un qui est en Chine, au Canada. Il y a une émission, il va continuer à aller, il va voir des postes de l'Ossaï. Donc, ce mouvement boulot, il y a 4 ans, nous détaillons. Parce que sauf que ça va de Bambolo. Actuellement, dans les 600 maisons. Non. F3 Bambolo, allez, il vaut 30% de ça, il va 7 500 000. F3, au but de il y a d'abord 2 chambres salon, cuisine, garage, et puis encore des balas. Avec les commodités courantes en Égypte. Au Bébala. Ok, d'accord. Donc, mais il y a un escalier qui est dans le salon qui te fait monter en haut. D'accord. Au Bélini, escalier du salon. Au centre là, il y a parce que donc, au F3, en beau dit là, pour 15 ans, 120 000 par mois. Fin de beaucoup, assurance beaucoup, non? D'accord. Car se transformer câble, la notaire au prix de 120 000. Et en plus, c'est des titres fonciers. C'est des titres fonciers. D'accord, ok. Est-ce que tu as vu? Donc, Bangui de Bamne, qu'à garder. Ah. Car ceux qui ont baissé Gama, à toi et les banques de Tchèque, parce qu'ils comptent les banques de la banque de Angovalsa. Ah oui, là, quand même, c'est une garantie totale. C'est une garantie, oui. Pendant les 15 ans, mais tu n'es pas obligé de 120 000 ça. Par mois, c'est 120 000 au est basé. N'a y a ni qui peut wak mesara. Ni qui peut bere sera chien. D'accord. Il va sera, mais c'est 25 millions. Avec un escalier au milieu. Donc, mais c'est bâti sur 200 mètres carrés. Quand même, hein. Voilà. Et puis c'est à Niamana. Et tout est titre foncier individuel. Chaque dimanche, en Messantieka. Moi, je vais venir vacances là, vous nous avez avec de la Moulouka, 7 500 000. Bon. Ça, c'est F3D. Oui, F3D, on est 25 millions. D'accord. F4. F4 Bambolo, on fait 30% B. Il y a pas. Bon, donc, on fait 30% d'Amagé. Bon, on va faire 40 600 000. Il y a pas. F4. F4. Au Bichugodi. Bon, F4 pendant, allez pendant à Kabon, parce que c'est 3 chambres. Ok. Salon bala. Escalier pour en abat, pendant la caille. Sans fait. Nyagem bala kenema, Gabou bala kenema, Gabou bala kwana. Garji bala. Oui, 40 millions. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. 600 000. Mais au Wal Salari par mois, 162 000. Par mois. Maintenant, F5 Bambolo, allez duplexidé. Du Malala, salon à chambre pleine de à 100 fois de la chambre où ça va aller. Allez 67 millions. Donc, allez Salari 275 000 par mois. Par mois. Et pendant 15 ans. Nous connaissons Kenaka. Aïe, c'est nous sommes ceux qui torsent. On sait qui t'accompagne sur le terrain carré là. Ni banque au Canada, n'a qu'à signer, il a robé d'âme, n'a qu'à dire tout le monde, il a vérifier. Alors, mais parallèlement à tout ça, il faut. D'accord, ouais, continue. Non, oui, donc, F3, on est là, oui, F3,
F4, F5. F5. Oui. D'accord. K'a sɔrɔ u ni gouvernement ta tɛ kelen ye. Très bien. Parce que le gouvernement est arrivé 30% de ça, 7 500 000. Nous, ça sera sauté. L'autorité faut il va sur diagoya de la parce que 7 millions. Na ibi yelema kono orobe ko to bi ini banki che banki min fana kadiye ou bien banque wele dro ka fo bon voilà il y a d'abord Tungala qui a été approuvé. Alors dis-moi quels sont les différents partenaires banques ou la banque bon banque du Mandjuma Baké Ora Bank BMS et Banque Atlantique. OK. Lu de an ni partenaire ni parce que partenaire kelen tamolo ni et d'abord 600 i ka so di fois man kanga je ka fere et se ka ke parce que client ti bolo fois ba du client ba le de bolo dana ba le de ka donc ibi ka bangu de yana ni bangi ti bolo en manga bangu fie pour que mo mo se apponti de ka se ga dale télé mais ni i ka banque ko ka be ke garantie là vous acceptez aussi oui d'accord parce qu'il y a pas de problème parce que ou dans la casa donc sinon mo ti ba bang là voilà donc ouverture pour avec gratuitement oui jaguer parallèlement ni so joli ni mingo ka te so fa ka ba ta dukolo fe voilà ambo amena no fana dukolo 500 parcelles de bangolo dukolo keme duru a be titre foncier ani coopérative ñogon deme soba a lonindo mali konnala abe mali duku bela tout à fait bon ale directrice toko ko madame Diko Asta Diallo ale anga partenaire avec 100 donc couverture konnala ani ne barawke en sera ka 500 parcelles aya besan titre individuel o fana be rodme vous fana be bon ko périphérique bela do oui do be jira projet do be Mourbabu do be derrière le fleuve par exemple voilà ba ko ni betala usine Honda nuna do bu bela avec dans tous les préfets de Bamako donc ni forum kera ni be mu fait no ba mo le niveau faudron titre sur place en bas du monsieur le notaire fait il veut faire que juru ta ka sara banque ba ngor sara titre be di notaire ba la banque là il veut faire que flader ça il veut faire que savoir ça au 500 titres qu'on au lu beta en 600 on 600 maisons au débat donc ani ni papier bête dafale beta ani beta très bien parce que depuis fois ba resira amadi katani ni ouvrage ni c'est la première fois 600 maisons 500 parcelles donc, quand même hein couverture de la mais une 500 parcelles de ciment ça n'est pas parce que nous sommes de la Chesrelendo à Dara Anna anya sans savoir que barala akoko ale kon baka war beddo ko reina ale ta jode mais yo kibe joli fana ke akoka be so fana très bien jagar am sey kana nego kara fe fiani bo zingora rapidement ningali Abdou amalma ikado aminu ni ashwale douana abora ka korofo famu menye aywa jageri jager ndo ko ama ko faba jager do re ko ama ko dugukolo tigi jager sabula kera sababu ye malien chaman debe menu bi jamana kokan en tout cas tama kera kata yoro wo yoro u bele jele ka se ka dugukolo jele soro walma so jole bane soro menye titre foncier namarata la bora ka nyefaye ay ningali ke dugu minnu be ni tama kera o yoro la kaba Afrique centrale kata se Amerique dugu nani walma dugu woro kata se Abidjan ikado temengara ni yoro nunu bela jela wuli ka jobulu dara anale de binyona labin kelembe abulo ikado ni wati ngono minye Texas no Amerique dugu badoy ikado amina angunda yenga sabla de batu ngara be tama ina inshallah Abdou Touré ni ngali bibulo Karamɔgɔ de b'a tun an bɛ Jaguer fo a ka nali la an ka kɛnɛ kan ɲininkali min ye a bɔra ka dugukolo so kabilaw fɔ u sɔngɔ ye mun ye ko a y'olu fɔ ani u bɛ sara kuntagala min kɔnɔna na ne bɛ fɛ k'a dɔn n'a sɔrɔ mɔgɔ min ta wari jɛlen b'i kun u bɛ fɛ ka gouvernement fana di est ce que o fana possibilité bɛ yen nɔ fo a b'a la ka se k'i ka wari jɛlen di i ka so jɔlen walima contrat ni fɛn minnu bɛ kɛ a la a bɛɛ ka kɛ yɔrɔnin kelen yɔrɔ ka k'i ta ye. Jaguer question diyara n ye parce que hayi malien de l'intérêt c'est menina mais malien de l'intérêt te drôme sara malien de l'intérêt te drôme sara donc paiement tout l'utala l'uta est drôme il a salaire qui a garanti banque ni nain drôme ah oui d'accord c'est me joka dire ah oui même allez ben Jaguer quand même c'est extraordinaire c'est extraordinaire parce que lui malien de l'intérieur ou desera ka atete bugu nous so mais on va so kayni atete bugu tout à fait parce que c'est privé escalier ba ko na la 400 fait na ko do wala 200 fait donc il gagne donc si tu as un salaire qui peut te couvrir 120 000 par mois, c'est immédiat. Ah oui, automatiquement.
ni 120 000 kɔni bɛ se ka bɔ i sara la ka wari tɔ to non so y'i ta de malien de l'intérieur ta ye maintenant l'extérieur comme olu tɛ yan u ɲɛ tɛ yan donc o de y'a to u b'a fɔ k'olu ka 30% sara 7 500 000 sinon an filɛ yɔrɔ min na sisan an ka cour nin na Somajep kelen olu yɛrɛ ka mɔgɔ 10 ɲɔgɔn bɛ olu ye so in ta Somajep olu yɛrɛ an b'u ka tile d'u ma d'ici le 5 juin olu ka tilew bɛ d'u ma parce que ɲininkali kɛ ko ye min ye Mali kɔnɔ yan nɔ ani Mali kɔ kan mɔgɔ caman bɛ yen nɔ u sɛgɛnna dugukolo ko la u bɛ caman san a tɛ kɛ dugukolo ɲuman ye gɛlɛyaw ni fɛnw b'a la warimugu bɛ n kun yɔrɔ bannen walima k'a d'aw ma a ka se ka baara bɛ kɛ k'a ban est-ce que c'est possible oui mais o bɛ se ka kɛ parce que e ye mun fɔ sisan n'u bɛ n'i ka question dɔ in jaabi ni warijɛ b'i bolo so in bɛ d'i ma o dugusajɛ kɛ parce que ko warijɛ b'i bolo mais an tɛ warijɛ de minɛ i la ni warijɛ bil'i ka compte la an bɛ yɔrɔ yɛrɛ i la an bɛ taa titre di banque ma banque bɛ a di e ma k'an ka wari bila c'est plus sûr et c'est plus parce que an tɛ transaction kɛ an ni mɔgɔ cɛ quoi toujours banque ni notaire de b'a olu donc aw ni ɲɔgɔn cɛ voilà n'a ka di i b'i ka notaire ta n'a ka di i bɛ taa an ka notaire fɛ donc domiciliation bɛɛ bɛ kɛ yen de wari bɛ taa yen de i b'i ka chèque bila ka taa yen de. Très bien. Jaguar, labɛn bɛ senna ka taa Texas précisément don jumɛn ye labɛn kelen bon an kɔni ye labɛn pour le du 11 juin au 13 juin. An kɔrɔ yan. Mun bɛ nalen. Ok. Wagati min bɛ nalen juin mois min bɛ nalen. bon an bɛ pourparler o la. changement bɛ se ka don a la. mais an kɔni y'o de prévoir fɔlɔ. parce que an ni partenaires bɛ la ka kuma asa dɔw prêt la dɔw ma prêt. mais on a la possibilité parce que an yɛrɛ de b'an ka calendrier kɛ. an bɛ se ka dɔ fara kan. n'a ka an bɛ se k'a fɔ an y'a bila juillet la. parce que partenaire dɔw ma prêt. parce que an bɔra covid la sisan produit caman tɛ mɔgɔ caman bolo. awɔ an ni covid kɔnɔna la anw ni partenaire fila in de baara kɛ kosɛbɛ fo ka se bi ma an ta tɔn ma donc an tɛ se k'olu bila mais partenaire dɔw bɛ yen produit t'u bolo par exemple BMS ko ɲinan olu tɛ se ka taa parce que produit t'u bolo u ye so bɛɛ fɛ. Wallahi. Hakili b'a la an taara a tɔgɔ de Afrique centrale Brazza ani Pointe Noire on était avec la BMS effectivement ils étaient là. An BMS bɛ tugu an kɔ fɛn bɛɛ la parce que produit b'u bolo. mais a kɛra sababu ye bi k'u ka fɛn bɛɛ feere parce que garantie de b'a la. voilà parce que i bɛ dɔn a kɛra cogo o cogo an ka taa kunun yɔrɔ la kunun de dira an filɛ an tako 10 nan de la tako 10 gouvernement de bɛ taga an fɛ daba b'a kalama an ka loge officielle la c'est-à-dire que gouvernement visage baw de bɛ sigi. bien sûr parce que danaya de o ye danaya de parce que dɔrɔmɛ ko t'a la an tɛ wari minɛ mɔgɔ la fo a b'a tɛ dɔrɔmɛ minɛ mɔgɔ la i tɛ dɔrɔmɛ d'ale ma an tɛ wari bila mɔgɔ fana ka compte la bon sisan Mali l'extérieur comme Espagne ɲɔgɔn mɔgɔ ninnu olu filɛ sisan olu bɛ kɛlɛ de la n'i tagara yen k'i bɛ so feere u ma u tɛ sɔn. ah oui k'i ka fɔ a b'a kɔnɔ aw ni fɔ a b'a kana ɲɔgɔn wagati dɔw fana bɛ kɛ fana olu yɛrɛ ka mɔgɔw yɛrɛ caman ye so san an bolo sisan a bɛ ka kɛ fadenya ye u bɛɛ bɛ fɛ ka yɛlɛma côté kelen na. côté kelen na tout à fait. parce que u ka wari b'u bolo donc o de y'a to an ka banques wulila ka taa comptes dayɛlɛ ka taa banques dayɛlɛ bon mɔgɔw bɛ se k'u ka wariw n'u ka comptes dayɛlɛ pour ka wariw bila a kɔnɔ. oui Jaguar i k'a dɔn kuru bɛ ɲini ka se sa la dis-moi ni maa min b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ i b'a kɛ cogo di. bon c'est deux choses maa min bɛ Chine walima Canada i b'a fɛ ka ayiwa so sɔrɔ k'i to yɔrɔ la déjà qu'est-ce qu'il faut faire. bon i bɛ mun kɛ o la i bɛ an wele an ka bureau numéro la o ye 20 29 20 29 72 72 73 73 ou bien ça c'est les jours ouvrables. Voilà, ou bien 24 sur 24 tu fais le 61 61 28 28 32 32 45 ou bien il veut se email ci foabamali@gmail.com foabamali@gmail.com automatiquement an b'i jaabi bina parce que mɔgɔ b'an wele la sisan depuis covid tuma an bɛ ka jaabi di mɔgɔw ma mɔgɔw dɔw yɛrɛ donna soko in na depuis u bɔra tunga la u ma se Bamakɔ fɔlɔ. Très bien Jaguar an b'i fɔ k'i waliman dɔn i k'a dɔn i ka kunnafoni lase n'a sɔrɔ la ladilika walima kɔrɔfɔ laban min b'i bolo Hélène an b'o kɛnɛ kan. bon kɔrɔfɔli min kɔni bɛ ne bolo an y'a yira cette fois-ci k'a fɔ malien l'extérieur ni malien l'intérieur bɛɛ sɛmɛ nin na. o tuma an bɛna an gɛrɛ a kan. mais a faveur kɔni ye mun ye mun tɛ dogolen malien l'intérieur tɛ dɔrɔmɛ sara. i ka salaire dɔrɔn i bɛ t'o de domicilier banque nin na o de ye garantie ye olu bolo. f'i ka retraite. Allahu akbar. c'est une forme ka se ka so d'i ma donc ani ministère ni fana bɛ baara la ɲɔgɔn bolo de la fonction publique
Ok. k'a lajɛ denmisɛnnin kura minnu kan ka don baara la ni jeunes don u ma muso furu fɔlɔ u ma fosi fɔ an bɛ fɛ ka so kelen kelen d'u bɛɛ ma. Ah oui, ça c'est une bonne chose. Ni so kelen kelen d'u ma a bɛ b'u ka sara la directement u t'a senti parce que dépense ba t'u da la donc an y'o fana bolo da mais an n'u ma a sigi fɔlɔ k'a signer k'a baaraw kɛ parce que ni i bɛ jeune la directement an y'a ye k'a fɔ o système tɛ yan donc ne de y'o essayer k'o nana idée ye jeunes depuis i baara daminɛ don min na c'est à dire ka commencer ka tigɛ i ko a k'i ka so ye i bɛ yɛlɛma i ka so kɔnɔ i bɛ taa baarayɔrɔ la. Awɔ. D'abord i bɛ san 20 sɔrɔ yɔrɔ la so y'i ta ye. So y'i ta ye. O b'a sɔrɔ hali i b'a modifier i t'a sentir. T'as senti tout à fait. Parce que b'an ka jeunes yɛrɛ so t'u bolo. C'est vrai. A bɛ dépend il y a un système de la. Donc an bɛ la k'o fana jate minɛ an bɛ la ka fonction publique kɔnɔ n'u banna n'an y'a ye k'a fɔ nombre dɔ sɔrɔla on va les rencontrer ni syndicat b'u bolo n'u ka syndicat bɛ kuma so bɛ d'u. Merci Jaguer. An balimaw Jaguer an b'i fo k'i waleman dɔn i k'a dɔn i nana an bɔ kuma na i k'a dɔn Abdou Jaguer bɔra ka numéro minnu di i mana kɛ diɲɛ yɔrɔ n'i b'a fɛ ka kunnafoni sɔrɔ hakaja i bɛ se ka jumɛn ni jumɛn wele. nɛgɛjuru sira fila bɛ yen nɔ i bɛ se ka minnu sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɔlɔ o ye fixe baarakɛdenw na k'a daminɛ sɔgɔmada fɛ 8h ka taa bila 16h la je crois bien donc a bɛ se ka weleli kɛ 20 29 72 73 walima a bɛ se ka weleli kɛ waati bɛɛ numéro dɔ la o ye portable numéro ye o ye 61 28 32 45 walima fɔba mali @gmail.com n'a ye bataki ci o fana na o bɛ se ka aw jaabi. Très bien. An balimaw an ɲɛna a ye faamuyali sɔrɔ i k'a dɔn jɛmukan an b'an zozora ka hali bi Jaguer kɔni an b'o labila ka foli ni tɔnikɛ ka ɲɛsin Jaguer ma Texaskaw a y'a labɛn yanni sɔɔnija a b'an ye sabula fa b'an juru b'a cɛmancɛ kolo la Mamtu. Bien Faransi ye dugu min ye i k'a dɔn Faransi maa si tɛ Faransi latigɛ cogo dɔn i k'a dɔn Faransi ye kabako dugu ye an kɔni layidu d'aw ma k'a fɔ duwakun dɛmɛnen min ye Faransi ye i k'a dɔn kalo o kalo siɲɛ kelen an bɛ dugu dɔ ta dugu min n'an bɛna ansɔni da a sigi cogo kan jamanadenw bɛ yen cogo min a ka bɔ jamanadenw yɛrɛ da u ka sariyaw ni fɛnw d'a ma dugu taali bɛ cogo di a sagili bɛ cogo di yalima dugu bɛ maa ta yɔrɔ bɔ wa walima a tɛ maa ta yɔrɔ bɔ i k'a dɔn an kun y'o jɛmukan ye an y'a fɔ an ɲɛna k'a fɔ bi n'Ala sɔnna an b'an ansɔni d'a kan nka ko balilen o bɛ kusudalen sa ngo n'a ta bɛɛ waati tɔni ye min ye i k'a dɔn an ye layidu min di an b'a lajɛ k'an da don a la Abdou Touré. karamɔgɔ dɔ b'a tun wɛrɛ i n'a fɔ y'a fɔ cogo min na grand format kalo o kalo an bɛ jamana kelen ta min ye ko wari tɛmɛnen kɔfɛ bi an bɛ Faransi i n'a fɔ min ye Faransikaw ye u yɛrɛw b'a kalama cogo min na layidu min kun dila a bɛ dafa ɔ fɛn min ye waati a sɛbɛ koronnen don min ye kumakan dɔw ye an y'o sɔrɔ ka bɔ maliden dɔw yɔrɔ minnu yɛrɛ sigilen bɛ Faransi tabarikala an bɛ dɔ lamɛn o la an bɛ sɔrɔ ka tɔn ɲɛmɔgɔ minnu bɛ yen an bɛ sɔrɔ ka olu lamɛn très bien waati tɔ la mun ye an n'o kɛ nɛgɛjuru sira ye. Oui Abdou a ka di ne ye yanni an ka taa o la i k'a dɔn dafa kunnafoni dɔ cunna i k'a dɔn kiiri dɔ kɛra min ye 16e ko ye a kiiri jaabiw b'e bolo a fana bɛ Faransi kun kan karamɔgɔ Daba Tunkara min ye 16e kibaruya ye Faransi jamana kan waati dɔ kɛla min kɔni ye gɛlɛya ye a nana don sabula min ye Beyidi Darame ye maliden dɔ a sigilen bɛ Faransi a kɔni kun y'a jira k'a fɔ fɛn min ye 16e bolofara min bɛ Faransi min ye ka taa se 16e yɛrɛ kurukara ma k'a fɔ o tɔn kɔni ɲɛmaya kɔni o bɛ ye ale ta ye ɔ u nana Bamakɔ yan nɔ u ye gɛrɛ caman kɛ a ko siratigɛw la ɔ fɛn min ye 16e bureau min bɛ yen nɔ ni o ye bureau légal ye Mohamɛdi Serifu Hayidara n'a ka mɔgɔw olu fana ye min ye ɲangili sɛbɛn u y'o don commune 6nan tribunal la ɔ min kɔni ye jaabiw ye a bɔra nin dɔgɔkun kɔnɔna na min ye kiiritigɛlaw ye u y'a jira k'a fɔ min kɔni ye Beyidi Darame ye 16e yɛrɛ tɔnden tɛ ɔ n'i y'a mɛn k'i bɛ kɛ tɔn ɲɛmɔgɔ o y'a sɔrɔ e yɛrɛ tɔnden ye tɔnden tɛ bi tɔnden tɛ sini wa tɔn ɲɛmɔgɔ fana tɛ ɔ o kibaruyaw kɔni bɔra ka bɛn min ye Mohamɛdi Serifu n'a jɛw ye n'o seginna olu ma k'a fɔ ko 16e baara min bɛ yen n'u y'a daminɛ ɲinɛ y'a san 6 ye o ka tɛmɛ ni baara in ye min ye karatu kɔ niritu kɔ nka fɛn min kɔni ye sariya kɔni ye a tigɛla fɛn min kaw de ye nin ye. Abdou i k'a dɔn k'i ka kuma dafa min ye sariya sɛbɛn ye a jɛlen don a b'an bolo an tɛgɛ dara a kan i k'a dɔn k'a jira min ye Beyidi Darame la Beyidi Darame a man kan yɛrɛ ka 16e tɔgɔ bɔ a da kɔnɔ sabula tɔnden yɛrɛ tɛ a tɛ tɔndenya la a tɛ tɔn kɔnɔ i k'a dɔn ale ka 16e yɛrɛ tɔgɔ fɔ o y'a damata jalaki de ye o kuma ni 16e ko kuma n'a mɛnna da i Faransi o i yan o nɛgɛ bɛ k'a kan kuma tɛ nin ye an ka taa ni Faransi. Faransi an bɛ taa min ye ani maa minnu kumana maa sababu ɲɔgɔn san'an ka kuma di tɔn ɲɛmɔgɔw ma min ye Mamadu Tanja ye maliden don a taara Faransi a bɛ san dama dama bɔ yen nɔ min ye Tijani Mariko ye a fana bɛ Faransi ka taa se Musa Sise ma an ni ninnu saba bɛ kuma na an ka jɛ k'u lamɛn. Jɛ ka fɔ
lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen an ka foli bɛ bɛɛ lajɛlen kɛrɛnkɛrɛnnenya Daba Tunkara Abdou Touré an ka foli b'aw ye ani lamɛnkɛla bɛɛ lajɛlen maliyɛnw bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ faso la ani an minnu bɛ tunga la ne tɔgɔ ye Mamadu Tanja mɔgɔ caman bɛ n wele Tanja de la n ka Mamadu dɔn u bɛ n wele Tanja de la caman bɛ n wele Parisien fana Abdou n'i ko an ka kuma tunga kan an bɛ se ka dɔɔni fɔ tunga ye fɛn dɔ ye tunga ma nɔgɔ voilà tunga ma nɔgɔ sabula n'i y'i ka jamana bila ani ka taa jamana wɛrɛ kan o b'a yira k'a fɔ ko gɛlɛya dɔw bɛ se ka sɔrɔ a la i n'a fɔ nɔgɔya bɛ se ka sɔrɔ a la cogo min na fɔli kana janya an ka foli bɛ an ka jamana ɲɛmɔgɔ ye transition an ka foli bɛ les 5 colonels an ka foli b'o bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔ k'a fɔ ka bɔ yen min ye Faransi ne bɛ Faransi sigilen bɛ Faransi yan kabini 2001 an bɛ taga ni ka segin kɛ o kɔnɔna na awɔ Faransi gɛlɛya damadamaw de bɛ yen tungarankew wa a ko fɔlɔ ye min ye o ye sɛbɛnko fanfɛla ye i n'a fɔ aw yɛrɛ bɛɛ b'a kalama cogo min na n'i nana Faransi yan i ka démarche fɔlɔ i ka jamana sɛbɛn de ɲini pour que sɛbɛn bɛ se ka sabati i bolo ni sɛbɛn t'i bolo o bɛ se ka kɛ sababu ye ka gɛlɛya dɔw las'i ma dɔɔni min y'a papier ko fanfɛla ye papier ko fanfɛla sisan min ye carte d'identité ko ye ani fichier ko o gɛlɛya dɔɔni b'an kan an b'a dɔn k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw u ye wulikajɔ caman kɛ ne ka se ka mɔgɔ minnu tɔgɔ n'u jamu falen pour que u bɛ se ka u ka carte d'identité sɔrɔ cogo min na an ka foli bɛ jamana ɲɛmɔgɔ ye Assimi n'a ka cɛdenw de 5 colonels an ka foli b'u bɛɛ lajɛlen ye voilà fɔli kana janya a kɔni Faransi gɛlɛya min b'an kan yan dɔrɔn o ye sɛbɛnko fanfɛla de awɔ n'i ye sɛbɛn sɔrɔ ka ca Ala fɛ i ka taga ni ka segin bɛ nɔgɔya ani ka baara bɛ se ka nɔgɔya i bolo jamana kɔnɔ cogo min na voilà o de tun y'an fɛla ye k'a fɔ fɔli kana janya mɔgɔw ka ca an ka foli bɛ lamɛnnikɛ jama bɛɛ lajɛlen n'o tɛmɛnen ka bɔ a bɔ basi foyi t'an na yan an ka foli bɛ jɛ k'a fɔ baarakɛlaw yɛrɛ Daba Tunkara Abdou Touré ani an lamɛnnikɛlaw bɛɛ lajɛlen ayiwa karamɔgɔ Daba Tunkara nin kun ye Mamadu Tanja ye a y'a yira k'a fɔ fɛn min kɔni ye gɛlɛya bɛ yen nɔ sɛbɛnko de ye gɛlɛya ye kuma caman n'aw sigila ani fana jamana caman tun bɛ yen nɔ u tun bɛ Faransi jamana dafɛlaw la u fana bɛ yen nɔ u fana ni Faransi ka sɔrɔ tɛ kelen ye o jamanaden fana caman Europe jamanadenw don olu caman bolila ka na Faransi u kɛlen bɛ ka baara ko gɛlɛya olu bolo surtout minnu bɛ main d'œuvre ni manœuvre baara ninnu kɛ donc u bɛ baara kumaniya olu ma k'a di ninnu ma a mana kɛ cogo cogo ninnu ye an ka jamana sigiɲɔgɔn jamanaw ye hɛrɛ ka don olu kun o bɛɛ Europe ka hɛrɛ ka tɛmɛ farafindenw kan donc a y'o fana fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan n'o bɔra yen nɔ Musa Sise ale fana ye denmisɛnnin ye a bɔla yan nɔ a taara kalan sira de kan ne yɛrɛ den don donc a fana bɛ Faransi waati laban min a bɛ wari dɔɔni bɔ fɛn fɛn minnu kɛla an ka jɛ k'a lamɛn oui Abdou bon i ka ɲininkali kɔnɔna na gɛlɛya minnu b'an kan Faransi aw ni ɲankuma ne tɔgɔ Musa Sise ka bɔ Kayemara la précise Manioro du Sahel né en France en 2015 avec un visa d'études. Voilà ce qu'on a calé informatique domaine là. On a un master 1 qui est là, comme master 2 qui est bac plus 5. Master 2 terminé pour stage de fin d'études donc voilà ça n'est mine qu'à la sola qu'à Walaya entreprise de là. Au terminé qu'on va entreprise contrat proposé contrat à terrain déterminé. Donc, on est méga baraqué au domaine de là, toujours en informatique domaine avec les entreprises françaises. Méda de données, Géléa la Géléa Mounou, B, école donc, nous n'en a qu'à français. Parce que Malion, Géléa, Chamam, Malion, mais comme tant Chamam, Tembolombe, d'ado juste Géléa Mounou, B, école donc, nous n'en a qu'à donc, Géléa Polo et le coût de la vie. Logement bola Dominico bola ni fana transport parce que ni inana tu es obligé qu'à y loger ni parce que pour que loger mon kayama non quoi donc tu es obligé de le logement taillé ani fana il domine mingi ka se ko fana sara ani transport et autres donc au gelabe au donc parce que tu es obligé souvent qu'à barani école créée pour que se ka barake en même temps il veut kalan fana ke aman quoi voilà c'est que c'est qui loger ani ka se ka domini
Dominique Sara. Au fana tɛmɛnen ka bɔ la vie an b'a fɔ ko la vie en solitaire parce que kɛlɛya o fana bɛ ekɔlidenw kan ani ni kalan fana banna baara sɔrɔ pour certains profils parce que a ma nɔgɔ yan fana quoi ni tilala kalan na pour que ka baara sɔrɔ pour certains profils a ma nɔgɔ. Ok, merci. Bien. Nous, Moussa Sissé. Abdou, Moussa Sissé, bac plus 5. Est-ce que en Mogo Tenena Malikonaya? Amogobala. Voilà. Amogobala. Franchement. Mais opportunité pour Madola, Maliko, Mogoko, nous faisons bala. Donc, sinon, Sanagata, aïe Kalan, qui a licence 1, comment casser les licences 3 là, après qu'à s'agit qui est Malitel là. Donc, après, bon, Barakou, nous faisons à Kosmara donné. Donc, il a voulu continuer les études. Donc, à opportunité sur Ata Francis, Ata Master 1 et 2, donc, à ce titre, qu'on a embauché, non. D'accord. Contrat à durée indéterminée, on a son obstacle d'Amano, Amseka. Aïwa, basé. Nam. No bana minyi Tidiane Markoy n'ale fana ye maliden asile Francis en reterido donc ana diga fo Tidiane Marko do ana fana kuma na ka kuma ko bamula no an fara ɲɔgɔn ko lamɛn Tidiane turi daba tungara an ka foli bɛ aw ye ka radio jɛgɛ fɔ lamɛnlikɛla bɛɛ lajɛlen fo ni wagati in na Tidiane Markondo on sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma ne bɛ Faransi a ma mɛn kosɛbɛ ka d'a kan ne nana 2006 o ni sisan cɛ o ye san 16 ye n bɛ baara kɛ baarada min na sa o ye nouvelle technologie branche ye ne ka kalanw taara o sira de fɛ n kɛlen ko ka san 5 kalan kɛ Algérie n nana Faransi yan ka na dafa kalanw kɛ o dafa kalanw fana bannen Faransi kɛra n sigiyɔrɔ ye donc n bɛ baara kɛ Nokia de fɛ yen n bɛ baara kɛ technologie min kan o ye technologie 5G Fransikaw ka degun n'i y'a ta k'a lajɛ maliyɛn minnu bɛ Faransi yan degun ye bakuruba 3 ye i n'a fɔ wagati t'an permettre ka don a la an b'a bakurubaw fɔ soko degun papiyeko degun ani baarako degun o degunba 3 de bɛ maliyɛnw kan minnu bɛ Faransi yan hali n'a y'a sɔrɔ papiyeko degun o tun ye bolofara kelen ye mais an bɛ don min na i ko bi kabiri carte nako in nana papiyeko degun kɛra degun 2 ye fɔlɔ tubabu ka papier sɔrɔli de tun ye degun ye kosɛbɛ nka sisan Mali papier fana sɔrɔli kɛra degun ye kabiri carte nako in donna a senkɔrɔ n'an ye degun fɔ degun dɔrɔn tɛ Faransi yan Faransi fɛnɛ opportunité baw bɛ yen nka a opportunité sɔrɔli fɔ i ka tɛmɛ sira dɔw de fɛ mɔgɔ min n'i nana sira dɔw fɛ i bɛ se ka opportunité i bɛ se ka bénéficier joona ka tɛmɛ dɔw kan n'i nana regroupement familial sira fɛ ka na i ka denbaya sɔrɔ yan nɔ n'i nana regroupement sira kan i bɛ se ka papier sɔrɔ joona i bɛ se ka bénéficier baara la joona i natɔ fana parce que regroupement ti di mɔgɔ ma n'a y'a sɔrɔ u dalen t'a la k'a fɔ ko jiginyɔrɔ ɲɛnama b'i bolo yan nɔ n'i nana kalan sira fana kan a ka ca Ala fɛ n'i y'o kalanw kɛ a sira fɛ k'a dafa i bɛ se ka baara ɲɛnama sɔrɔ ka opportunité ɲɛnamaw sɔrɔ ni o ye an b'o opportunité minnu fɔ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko mɔgɔ minnu mana nin sira ninnu fɛ k'olu fana tɛ se k'u ta sɔrɔ bɛɛ lajɛlen ni garisɛgɛ don diɲɛlatigɛ la i n'a fɔ u b'a fɔ cogo min na ko garisɛgɛ dumantigi k'o bɛ ji feere bada la ko ka tila ka kɛ fɛn ye Abdou Touré an bɛ se ka bakuruba fɔli la an bɛ se ka nin de fɔ Faransi gɛlɛya n'a a nɔgɔya kan nin wagati in na n ka foli bɛ émission lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen ye aw k'an bɛn. Bien, i k'a dɔn Tidiane Marko effectivement an bɛ caman dɔn ale yɛrɛ ka ko la awɔ an b'a fɔ ni ka waliman dɔn ayiwa Nam n'o bɔra yen nɔ min ye monsieur Demba Jabira n'o ye au conseil de malien l'extérieur au président dangan dɔ ye Faransi an n'ale bɛna kuma minɛ ɲɔgɔn da ayiwa monsieur Jabira allo Jabira an tile sɔrɔ tɛ yen nɔ somɔgɔw ka kɛnɛ an b'a i bɛ radio jɛgɛ fɔ kan i ni Abdou Touré ani karamɔgɔ Daba Tunkara bɛ baro la. Mais ça va, je vais très bien Jabira. Les grands Daba, ini bara, Ça va, Dieu merci Jabira. Ça fait plaisir de vous entendre. Eh bien, le plaisir est vraiment partagé Jabira. Alors, dis-nous. Radio Jɛgɛ fɔ lamɛnbaga bɛɛ fɔ. A diyara n ye. An bɛ animateurs bɛɛ fɔ. A diyara n ye. An ka foli bɛ maliyɛn bɛɛ la. A diyara n ye. Merci, an ni ce, an ni baraji. Aba Jabira e min ye association ɲɛmaa ye
sigilen don Faransi e yɛrɛ fɛ min ye maliyɛn minnu bɛ yen u ka gɛlɛya ye mun ni mun ye en général. Bon maliyɛn an bɛ se ka maliyɛn kɔni ka gɛlɛya bɛ mun na yalo Faransi a yɛrɛ b'a dɔn an ka problème fanba bɛ papier ko de ye. Aw bɛ mun wele ko sɛbɛn. Bon parce que an ka jamana in na Faransi ninnu Europe la ni sɛbɛn b'i bolo a bɛ comme i yɛrɛ tɛ exister yɛrɛ quoi. Tout à fait. Donc gɛlɛya mun bɛ maliyɛn kɔni kan o ye sɛbɛn ko ye notamment bon passeport ko o passeport fana a sɔrɔli a gɛlɛyara yɔrɔ mun na o ye nina ko ye nina ko problème bɛ mɔgɔ minnu na olu kɔni bɛ vraiment o sɛgɛnnen dɔ bi ala kula hali mɔgɔ caman yɛrɛ ka baara tiɲɛna a sen fɛ dɔw yɛrɛ ka papier tiɲɛna a sen fɛ donc a kɔni problème cayara. Bon an yɛrɛ y'an seko bɛɛ kɛ haut conseil ni consulat ni ambassade an ye baara caman k'a la mais hali a degun kɔni bon a bɛ an ka mɔgɔ caman de kan yan ne kɔni solution kɔni sɔrɔla nin kan an ka problème fanba ye o de ye bi an bɛ don min na bi bon problème wɛrɛ bɛ yen o ye diɲɛ yɛrɛ taala cogo ye quoi bon comme diɲɛ yɛrɛ gɛlɛya b'a la sisan kabiri kɛlɛ in fana wulila bon maintenant fɛn caman sɔngɔ commencera ka yɛlɛ o nana gɛlɛya yɛrɛ o ye sɔrɔ sira ye mais maliyɛn o ye diɲɛ bɛɛ maliyɛn dɔrɔn tɛ gɛlɛya kɔnɔ an bɛɛ lajɛlen de b'o gɛlɛya kɔnɔ hali mali yɛrɛ b'o gɛlɛya la bi voilà mais an ka problème fanba kɔni ye sɛbɛn ko ye notamment nina ko ye problème bɛ minnu kan nina kan quoi halisa an kɔni bɛ wele de bila aw lamɛnbaga bɛɛ la ni mali faamaw ye u janto o yɔrɔ in na quoi. Ayiwa an y'a mɛn. maliyɛn ka ca Faransi duguba jumɛn ni duguba jumɛnw na u ka baara ye jumɛn ni jumɛn ye. Bon maliyɛn ka ca bon an bɛ min wele ko maliyɛn fanba bɛ région parisienne na mais maliyɛn dɔw bɛ sɔrɔ Marseille yan fan na ni yɔrɔ wɛrɛ mais a fanba kɔni ye an bɛ jusqu'à 90% des maliens u bɛ sɔrɔ région parisienne de la quoi Paris n'a Dafedugu. Voilà bon mun ye baara sira la bon c'est vrai ni ye immigration yɛrɛ jateminɛ bi bon a profil ka ca parce que an ka fɔlɔ mɔgɔw a kalanbaga tun man ca mais sisan maliyɛn bɛ domaine bɛɛ la i bɛ docteur sɔrɔ i bɛ ingénieur sɔrɔ an bɛ maliyɛn bɛ baara kɛ secteur pratiquement tous les secteurs économiques. Ah oui quand même hein. Voilà journaliste b'u la il y a tous les profils hein, toutes les compétences. Ah d'accord ok. Merci bien monsieur Djabira merci bien. Merci d'abord. D'accord merci bien monsieur Djabira. Allez à bientôt. Non, monsieur Djabira min ye au conseil de l'extérieur ale président dangano do Fransi donc ali bi an bɛ to France jamana kan min ye 16e an bɛ taa fanfɛla fɛ u ka présidente ba ni o ye Marietu ye an b'a lajɛ k'a fana wele fɛn minnu bi senna bi janko France jamana kan a bɛ se ka ɲɛfɔli minnu k'a ye janko an ye walasa maaw bɛ se ka faamuyali kɛ janko 16e yɛrɛ fana ka bolofaraw fanfɛla fɛ waati kɔni caman tɛ an bolo minɛ na nka an bɛna waati kunkurunin min sɔrɔ n'an y'a lasɔrɔ sisan an bɛ o tɛmɛ an ni ɲɔgɔn cɛ France jamana karamɔgɔ daba tungura jamana yɛrɛ tɛ jamana belebeleba ye ten. Ah bon? A superficie man bon présidente b'an bolo ani tile. Allô Marietou? Ani tile. Oui Marietou ça va? Oui ça va. I bɛ jɛ ka fɔ kan karamɔgɔ daba tungura Abdou Touré. Ah daba tungura i ni tile. Nba Marietou i ka kɛnɛ a kɔrɔ baasi tɛ yen. An yɛrɛ bɛ Ala tanu alhamdulillah Dieu merci. Ça va tout va bien tout va bien. Alhamdulillah. Alors dis-moi Marietou an kɛlen bɛ ka baro sigi Faransi kan. Komi e ye muso fɔlɔ ye an ni min kumana an b'a fɛ k'a dɔn Faransi muso gɛlɛya jumɛn ni jumɛn b'u kan de façon générale gɛlɛya jumɛn bɛ maliyɛnw kan kosɛbɛ Faransi. Au jour d'aujourd'hui, nous et puis, il y a un problème d'abord. Un problème de Kembeka, diaspora et bien pour la fille. Mba fo mna be parce que al no ka soro nati edala abi do ndala nati do ndala abi dendala nati dendala abi dendala. OK. Donc pour te dire diaspora kono chaque personne est touchée par ce problème là. Ah oui. Il y a moi moyen atiki koni aka kodobe la soro katina ko
katina ko ile ko ni kembe ka an ko na fili ya bi kosare kadaka wacha makabara ko chira katina ko ya sababu mo ka furu sara deba mana impone katina ko kera sababu Allah parce que je le dis pourquoi katina ni ika katina et masika nyenabo ika passeport côté nyenabo oui. Par exemple, les gens qui ont le séjour ici, ni ma carte ni na so, il te sait qu'un passeport so. Oui. Ni passeport est boulot, et c'est qu'à ta préfecture là qui veut dire faire. Oui. Ni elle a ce qui a fait renouveler les barreaux français, c'est qu'un contrat continue. Oui. Avec la Chouadi. Aguilara. Avec la situation précaire ça. Tout à fait. Aïe, bon, baratiana. E bara mana tinya kwani kai to furu kono muso be fana limania to la de oui tiens ka kunde surtout un pays comme la France amano c'est pas un pays très facile oui mais dis-moi présenti moi je veux savoir d'une manière générale et muso dun a France muso aka gela fa ba idme muso ka gela be o right D'accord. Tout à fait. Parce que ni balma ke kasira ila kasi. Oui, tiens. Ni dem kasira ila kasi. Ni tiens rek kasira. Voilà. Au fana kashi doy. Oui, tiens. On n'a pas un problème pour problème pas pour bibina. OK. Marietou, ambi fo ki wale nyondo ko me wati corona mbulo ambi fo. Merci bien. Merci bien. Ami. Allez, bye bye. Merci bien. Alors, Abdou, très rapidement, Watu Kourna Kaban. Alors, qu'est-ce que tu en penses? Oui, bon, déjà, Kramo de Batungara, Nyebininga Sora, Nyebininga Don Akula, parce que Gelea ni Bella Gili Lame, Mounou Duna Sraoro fait, Mounou Duna Kalan Srafe, Mounou Fanabe, nous les Joku, Nyamoi, un Belame. Bon, temps est en courant parce que Koubra, le Kousualensa, Fenwereyela Kokondana. Tout à fait. Donc, Francis, Jamana, Koniye, ni Chukudi, la fois Chukumina, Francis, Jamana, Nia Gitimine, Jamana Bate, Nor, ni Koronfla Clan, Savana, Nani, Obega Boni Francis. Très bien. 14 853 km². Nga jama mi ba kono. O de mo million biworo ni wuluvla ani ma ba ke mo wuluvla bi kono ton duru. Abdou Touré ka do korofo nyana bita ko na mba nyongiri ya e ka do kuna foni laba mi mbe no bi da France ani nyama tloka o de bedi drame akunye kena karaba ko fo ja ko ya se dem ko ale ka da kulundi ka flengulundi sabla amba fote sabla kabini ko inda mana anya do ka fo bedi te kiaka anya kuma se korofo ya e ka do teratigelaw kiri blo mana e ka do ngulana uko kiri yere datse ka do kuma yere la sabla bedi yere te se dem mai aller ni sedemu kuma yɛrɛ fɔli manga na sɔrɔla sedemu ko kuma na walima k'a bɛ ŋununga na kuma ta ka sedemu sɛgɛrɛ i k'a dɔn kabako bi da kan hali n'a donna i k'a dɔn sangaba 7 la i k'a dɔn sariyatigiw bɛ taa nɔfɛ o kuma ka kuma fɔ k'a jɛya sedemu gɛlɛya min ni bedi tun b'a fɛ k'a kɛ sedemu kɔnɔ i k'a dɔn a bi banna a sini banna madiba ale min ye sedemu sigi sen kan ani cɛba minnu y'o kɛ u ka tɛmɛ n'u ka baara ye k'a dɔn gɛlɛya foyi tɛ yen an b'a bɛɛ fɔ k'a waleman dɔn a ka lamɛliko ɲuman na bi ta an b'a bila yan Bojabate ale kuma ni bɔda cɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ Mamutu Kamara jɛmukan in k'a labɛn ka ɲɛsin aw ma Daba Tunkara nka laseli o ye Abdou Touré ani Daba Tunkara wa salam.